Baraji bɛ dafa hadamaden i ka seli kɔnɔ waati jumɛn? Bon, ko a dɔ ko a y'a mɛn an ka kasɛti dɔ la, an ko i ka sali kɔnɔ baraji dɔ b'i ye, yɔrɔ dɔ la baraji t'i ye. Ko baraji bɛ k'i ye i ka sali kɔnɔ cogo di? Qad aflaha almuminuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. N'i b'a fɛ ka baraji sɔrɔ i ka sali la, siran Ala ɲɛ i ka sali la. Sali ka kɛ ni dusukun kalasi ye, sali ka kɛ ni mafantiya ye, sali ka kɛ ni Ala ɲɛ siranya ye, ni miiru caman ni diɲɛ miiru t'a la, i bɛ baraji dafalen sɔrɔ i ka sali la. O de la mɛ ciden ko ni e donna sali kɔnɔ, a ko malikɛw bɛ sali baraji sɛbɛn ye dɛ. Ni hakili b'i ka sali la wagati min, kalimu malikɛw bɛ baraji sɛbɛn ye. Mɛ n'i ka hakili bɔra sali la ka taa yɔrɔ wɛrɛ la, kalimu bɛ jɔ dɛ. O de y'a to a ko ni dɔw bɛ bɔ sali kɔnɔ, i b'a sɔrɔ u ka sali urubu tilaliw la, tila naaninan taara, i ni tila saba de bɛ bɔ. A ko ni dɔw bɛ bɔ, tila sabanan taara, i ni fila de bɛ bɔ. A ko ni dɔw bɛ bɔ sali la, i b'a sɔrɔ tilancɛ taara, tilancɛ de b'i bolo. A ko dɔw bɛ don sali yɛrɛ la ka bɔ, baraji yɛrɛ tɛ sabu ye, farida kɔni binna ka bɔ i kan na, ni baraji den kelen tɛ sali sabu ye, parce que i ka hakili ma k'i ka sali la.